mɔgɔ ye ala wele caman ye ala wele faamuya mun ye wala kuma de bi yan ala ye ala de a tɛ i n'a fɔ foyi ala ka dafɛnw ye dafɛnw de o ti ala ye o mana ni jɔn bɛ ala wele min ka sanu fɛn bɛɛ ye ko di anw silamɛw bolo an ka danaya la o de ye anw ka alikuranɛ ye a bɛ fɔ a ma alikuranul karim kalanfɛn min n'a dafalen don kuranɛ y'o de dɔw ma da la koyi wa an b'a ɲini bɛɛ ka da la mɛ foyi ni kuranɛ tɛ kelen i b'o dɔn min na kuranɛ jiginni kira tile la sallallahu alaihi wasallam ni kira ye sahabaw kalan na ka n'a bila fo an filɛ sigiyɔrɔ min na kuranɛ fila tɛ yen n ko kuranɛ fila tɛ yen silamɛw bolo kuranɛ fila tɛ yen yɔrɔ hali lagosi k'a la dɔw bɛ to ka nkalonba den dɔ tigɛ ko kuranɛ wɛrɛ bɛ siyaw bolo ko min da an ka kuranɛ ye i b'a mɛn bilayi ne yɛrɛ y'a mɛn mɔgɔ dɔw da fo ne ko n kɛlen na ala la i m'i miiri k'i bɛ sa kuranɛ fila tɛ silamɛw bolo kitabu kɔni na hadisa kitabu ninnu na n ka cɛ bɛɛ n'i ta don sunaw ni wahabiyaw fɛ yen Buhari ni musilimu y'olu ka hadisa kitabu ye o mana siyaw fɛ yen kɛfi ni nahaju balaga bɛɛ n'i ka faamuya don mɛ kuranɛ kɔni kuranɛ ye kelen ye wa kuranɛ a san cayara an ka kuranɛ ni misazuru kɛ o t'a la n'o tɛ hali hadisa ninnu u m'a fɔ k'u bɛ n'u misazuru kɛ yan azariya mɔgɔw ko ten o Egypte azariya mɔgɔw k'u bɛna hadisa misazuru kɛ wa Saudiya yɛrɛ roi Ben Salman k'o ka hadisa misazuru kɛ o b'u jo fɛ o parce que kuma caman fɔ ma hadisa kɔnɔ k'o ye silamɛya ye n'o kɛra silamɛya an bɛ bɔ a la o tɛ silamɛya ye maa fa tɛ silamɛya ye u bɛ kuma dɔw da kira la han an bɛɛ kun y'a kalan koyi nka an yɛrɛ nana miiri a la han an nana dɔn ja nkalon da de don a b'u ka hadisaw la ko an ba Aisha furula kira ma ko san 9 a si san 9 karamɔgɔkɛ n ko kira nani k'a de don quoi kira nani k'a de don mais an ye nin bɛɛ kalan fo dɔw yɛrɛ bɛ nin kɛ wasoko di a si san 9 a dira ma ala i miiri sa cɛkɔrɔba san 50 ka denmisɛnnin san 9 furu o ma cɛkɔrɔba de bɛ ka nɛni mais an kun ma ninnu faamu an bɛɛ kun wazulu kɛ ninnu ye i b'a dɔn ko nkalon don quoi nkalon mɔntelen don wa o tɛ kuranɛ kɔnɔ quoi o tɛ kuranɛ kɔnɔ n ko o tɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ ye dafalen de ye manamanakan tɛ kuranɛ kɔnɔ qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batila inna al-batila kana a banna ala k'an bɛ sɔn a ma o la an bɛ taa kuranɛ kɔnɔ an bɛ adamadenw ladi fɔlɔ nka bi ladili bɛ min kan an balimaw a ye a hakili to balimaya la ladili filanan aw minnu ye fɛn ɲininaw ye a y'a hakili to a yɛrɛ la n'o tɛ fa bɛ wuli a la n ye muso dɔ ka video ye dɔ bɛ ka commentaire k'a kɔnɔ ma video yɛrɛ photo do quoi muso in bɛ k'i ben ji la ji nɔgɔ la a bɛ ka kulon mɔgɔ min bɛ ka kuma a kɔrɔ a tigi bɛ ka kuma a ko muso in a taara san 15 kɛ tunga fɛ san 15 a ye fɛn o fɛn sɔrɔ a y'a ci a badenkɔrɔkɛ ma k'o k'a ka yɔrɔ jɔ a nana sɔrɔ badenkɔrɔkɛ y'a bɛɛ dun a nana sɔrɔ a y'a bɛɛ dun n ko tiɲɛ yɛrɛ la nin gɛlɛnba ye dɔ fana nana a nana sogolo ka na san joli a teri dalen a la o bɛ ko fɛ yen k'aw nafolo d'a ma k'o nafolo bɛɛ dun ka na ko ayatollah ye k'o genge ne b'o genge ya ma nɔgɔn dɛ a fɔ kun yɛrɛ de y'a ye a kana sogolo ka na ne da la n'i ye wali nafolo don ka na ko ne k'a genge n t'a genge ne t'a genge dɛ i ka nin sogolo ka na dɛ n filɛ ka siriye de f'i ye wali nafolo a dalen i la k'a ka nafolo d'i ma n ka so jɔ n ka mobili san n ka denmisɛnninw ka kalasara bɔ nin kɛ e k'o bɛɛ ŋanamu k'o kunu ka sɔrɔ ka na ko ne k'o genge n t'a genge ne t'a genge dɛ ne yɛrɛ de bɛ baara kɛ juruw ka sara ne tɛ baara kɛ juru genge i y'a faamu wa o tuma n ye muso ta ye min kɛ ani mɔgɔ dɔw nana ma ko n k'o ta genge ne tɛna maa tɔgɔ fɔ koyi ne t'i tɔgɔ fɔ ne t'i jamu fɔ ne t'i ka so dɔn i yɛrɛ sera n ka ma n ka so kɔnɔ yan nka ne t'a genge i b'o e k'i miiri mɔgɔ taara tunga fɛ
ike kokoji tigawo ma kokoji tigawo hal ni bora ka dugula ka ta ka dugu kerfe dugu la barka de na jonya do wallahi jonya do koy iti minga ka dugula ibo ke o dugu ina ngo so ga sagi ga na wari wallahi sono tungara ka ta be ko te ko ne kama kokoji ko fe mo ko ma ko ayi kokoji ko fe mo ko te o kokoji dugu de ya dugu de fenyini na de ko do fenyini na bole kata mo ko do be an fe no o ta ko ji ko fe de o ta mi sigiyena wallahi kalo woro ba fra mi sitigi bi mi sikele nduma me o ba blaka no faso la o mina do mina o yuru fe ko sizabe wa so fan ba wal mabale mo ya be fere ga do itina fo so wallahi o ko fe taywa o jamba no be no di aw mo ko bakile ve ko du ba bolo ba mago ya kodi centa bolo du ta bolo de ha do fe na be kodi ha ne tere do abe fe na mi Afrique centrale ko nay ya fam ay ne wala ko ayatulay ako mina ngam go chima ukata nga tere yirela ko be ebe carte mina foro ko nga tere be ola kodi e ba do be ga mi waya am fle chamanja bina nga carte chamanja la o ga waya ko aga tere be chamanja la ja tere ta fe ni nde ku ko ide ni atule de o de la mina ko fe la mo de la di doni quoi uka tashi o be ga fo ay am fle yoro mina de ko aga tere ba on kere fe ya wala ale fena yi muyesa ne dama atulay la na foro ko nga tere ba atulay kere fe ne wasara o mana atulay mina nga mo ko blaga na abi nga tere yire la ivo mina la kaba ko de la kale yesa ne che bismillah che nana ay motota kanga carte nimba ka musala ba kata poni tige ko ba kata se airport kenana mina kaba ko yere miya ni terrain côté nani ni sa alquran an mate ko misale ni qur'an e kemilwe ango daya wala ni nga ke terrain côté nani c'est ça yebenna terrain côté de flé min dara ka ta terrain yira nena côté kele yira mais côté saba maye yero abillahi tallahi kata tere ko adin gaba kurni ngoni bala o ngane ya nyiniga ne wo gaba kurni kata yabe wa ubia kata yabe o me kata yabe gaba kuru kelin yiranga kote saba o maye yana nga boy yin ceng terke wele ngo ho de bi keli tere mayira na de awo de tere mayira na de andara yira de la ya vire ka du mu ma tere yira na ngay gaba kuru dengelendi so yoro selige kelira so pasmati plaki ti foiti kata yoro kelen yira doron ko ha ko ni yoro ngon mbala on yoro mbala kata yabe wa o madon aw sigile do ko dude ba bolo bama ko ya aw sigile do ko tenere ba bolo bama ko ya foita ha bolo ya wallahi aka mo ko ya be fere ka be wala do na sayira nane fe ko ni ko ibe shiso nyuma ngono o jamana nay ko iyo nywana joy ga soya foiti bolo ya foi wala makatika sojo ibi o ba fiye ko million nani do na so passe mana wallahi o ba soro ni utara wa kemedi mazon ma doro wallahi o le brick plein sombali do ko ki ga so passe mana wallahi jaba mai balma ya tari ala jaba mai wallahi wani de be ka ba mako fa kacha wallahi billahi ma bakili metu ngafe o be ka miri ko tere mu bulu wala ma dubu bulu fo iti bulu wallahi kana siga de ngo fendi bulu ya fam e be dala bo afle ne sisan akeme dondon dongo mai wallahi ni adi tergema balma ba fa hawa ama on jati wallahi amunu ya singile mi amunu ya balma we wa terge pusara awni wallahi o mana e ba di balma ma oluti sega datu ka so oluti sega wele tribunal wallahi ba beke pa kudi e wena kuma mena foiti ay dara tere era minu na sisan la ilaha illallah folo dana de metere ya kumbe sisan da ke meteru ngai wallahi e bi ga war blaga ta le fena ba ka le ga marché store wallahi aya sugulo gana ko atule ka datu ndena datu e kodi na wal war du kana neta datu de nda datu wala amala de ala kambe sa amin otumana ninja van jugu de kele do ka tungarangi o fa wallahi billahi illa bene kana ko ga so bana so tibolo wallahi ya fam akagala ne ga mo do congé ta ba France kana ka ba France kana kodi asele yanno ayara fe ko yoro de babulo abillahi kana kalo sabakaya yoro papier be mo gomola ma ye kuma ta ta yoro yira Allahu akbar je dungo do na wele telephone na fo ndara kulkuru de ndara seku de mina de e geometrie bita terrain yira terrain mi de no geometrie bito yira wa neta ina neta ntarga mi tale terrain de nga te ko ne ala mine ka ta nesa wala ama ka ta moto la fo kana ze yoro do la azira yoro do la ibado emiya kena langolo do be ma ka dutala
o do ka pege turu mo ke da fe o adara o pege tele ge yiran na o ne go zango ni pege ka ta ya be jumende do o ma don akera ko na go dude ba bule ya fo eta bule ya wallahi wa minu vena be ku java ya ala ta fa fiyo na ma nye churu awo ay java njiwa wallahi ni bi bamana ngote bamana ngana te qur'ana kuma ide ko ni bi java ko lo se ka fere wallahi ere fe kibe ka fele minke kibe ka balo mu ko la mina billahi ngalena alala wallahi ni yemo java foku ire janfa sigatala ni sigi ka mo korofo ko ha afo ki yere korofo wallahi wudu iba Allah kale minu yi olu bina Allah kale atigi sigatala nga ere fe kibi ka Allah kale kuma mena ke olu la ko Allah goshi ko olu de ko kadi e ki ko kado lu no olu bi mi miri e be ka ni ta de fo anyeke wallahi abete ire tabina fo ay sigatala an yuru tabita fo wa beta otumana ni bi jaban kolo se dra se ka fe o mana minu mbe ku jigida o balema o ka aya jigida alaka kana sigada akana balema ya fara wallahi ni balema ni yoro mi adama ibise ka munima mi ga balema yi adama mais ni agence ko tlen nuna aya ka so di agence ma ka jo no ma joga nya bita agence wele tribunal la wallahi woke abillahi bita agence wele tribunal la suno ngalena alala bamako amed dugumena ko bamako billahi tallahi million keme fla boy ka keme di balema ma ko aka million keme so joye ka kemeta neni qur'ana cha ati million bi duru do ga yorola ata do ala gien kono aba deunga aveniri wallahi ayre ka aveniri aba bekoyi ma kafoko nya dama tetere e ka million keme dama ku yere kaninda e ka million keme do nga sola ati biduru du ka sola jini jimi wata nduru ba fu yego wa bisaba ni birigi mi nga son wa duru ba fu yego wata nsaba ki ka wari be I know we receive lala aka bo hakilima wa awe kan njava mi nga ya kere aya pere soni wallahi ala ba jiga denge ko wallahi wari nyini ka jugu chugo mina wallahi ka jugu ngoni be tonga fe ha iti nyana fin doki to bararo la ko fika ni dai shidlaka wallahi ya fama ni dai shidlaka faso ko bebi joy nyakoro fo iti jige ko ina me wari nyini kata war fo ite o mana we ko jugu di wallahi ame ala deli ala kan gisho ma amin ibo na ala delo la ame kuma tonga range o fe amunu be ka fa obla ya ka ba obla albi do banana ne yoro la o santan duru ata de Allahu akbar santan duru ata de ki barudo ngoni na tula yoro la na sanda ko ni ne ba fa ala isabiye wallahi abiye sur place ni 200 de kodi ndese ga shukunu me femi ndo ka be dugu koloka kodi adama de tununi na be dugu koloka na be dugu koloka balola kodi na tula ya fo ala yedron abiye anoko ma de yo nyota abina hala ni finitina abato aka baraka yoro la kana sigatala bikew ya fama me wallahi dawbi utu ba wele ta wele de do fene wele kungo kwa koraka be kalo sababo atika wolo ba wele e wolo ba kalo sababo ita wele kudi ere ni halakiti no fe fiyo kudi ni kunangoya ti no fe fiyo nam mo sira ka ko jiti ka kibita na folo nyini kana wallahi abillahi jien samedi wal juma dimashi e ka nga baroki ba fe sigatala haram i kanga baroki ba fe mais idana dara fo de dongo do mabina problem fo wallahi e bo minu nge finingolo la mama nyina ko asafina imasa kudi ifitin mai balo min dunya imasa wallahi ikwale ka kodo ne tara fe nyini wayani ka kwai kwara dota kaya wallahi na kere kono ko luwe gawai ta chen de be ko no lu kun ye gawai kun ifitin ma fa ma shiti de fali fe pour ta furmuso wallahi abau bia afau bia atika foi ka oluye wallahi ka be avenir la tout awayere nege wallahi wa am sarwa do fena beti jobu do ado la kwa parce que lu fe ko ni de mi dara tunga fe ode dugo de mi mu ko ra no ena mi moy wallahi na fe na dara don doro dara ka nyama yele gatala ajigina ma kono ki bora jamana mina ko nyelati itachena gatala ne nyek ma yele ko ndi ndo kata fiu wallahi itara garsega de nyini garsega ya alata de ne fa do ma nyebi ta fando la garsega odi mati sigi yorokele kibi garsega soro ya fam ala wo kema kelengeli ndrondi oguma na ma nye fando la ta fando la nga na jigini ko kebe ta famina ko fande ga pusa bora famina o ibora ibe famina ide olumi bangi olumi lamo ibtige me minuna de ko le fanda jamano wala ma le fanda nduguide ibalo la fanda nduguni inde kay masafiu
wa beti wa e be ka boli ka taa jamana mina o jamana o fana be ka boli ka na anga jamana de la ko lu fana be na nyini ya iba do ko am fofo nyongo di nga fefe nga pusay ma hakili to ma sawla de ay hakili to ma sawla e ay mo ko do be ne wede Azulai e ko ni yiri ko abe bo ama ke chugodi ngwa aga mo ko wele do tise buga mo ko wele eti mugandi mama e bi jeni wele saka lo tan fla muga to me muga e ta chi mama e ma ko jole yiri la be se ko lu wele ko gata yiri bo aboke nu ma nyama wuri di makata ko e yiri nyi na ngore nga ibi doni ndi mo ma na so be wasa badama e ga fo che wa duru fleni tan yiri mboka na dia de ni ya boy ka asusu ka chika na dia karamo ka abi presesa sikatala onga eta emi ne mago jole tete nyuma ya kuyi mago jole ko kake o ko juguye o mana na do fo nyai anga do fo nya chele kawe aya hakilito aka mago la nga na bi du jon nu ngoni nge na bi furu dan nu nge na ka ka war black na be fula abe aya ba kono ko min barabe o tede kudi aya tige amala dalala kambe so o ko anga la dilikai evo nam amba fo ambalema do fene